kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn février kalo tile 25 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga a ye a minisiri nɔna a ye o bisimila Faransi jamana o tɔgɔ la ni o ye Edouard Philippe ye n'ale Faransi jamana minisiri ɲɛma ye. Tile 3 taama a y'o wale an ka jamana kɔnɔ a kun cɛra kunungo. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ani maaw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a bɛɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ labɛnbaw kofɔ n'a tako 19 n'o ye nin ye n'u ka ma ko Forum de Bamako a kɛra famadagayɔrɔ la. Jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'an ko ma Association Jɛgabara National ni a dagayɔrɔ bɛɛ Kuluba a tako filanan ye nin ye u bɛ kɛnɛba sigi n'o ye kuranɛ kalan kɛnɛ ye ani duwawudon ka ɲɛsin alisamɛ minnu fatura ani wulumasiri taaba minnu ni tora jamana lakandali la a kɛra tolanci kɛnɛ kan Kuluba tɔgɔ la jumadonya tɛmɛlen juma jiginen dungɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan minisiri ɲɛma Faransi jamana o tɔgɔ la Edouard Philippe a ye taama kuncɛ anw fɛ yan kunungo a bɛ tile 3 taama a bɛ o kofɔ a bisimilara a nɔna fɛ n'o ye Sumailu Bube Mayiga ye ale Mali premier ministre ye u ye ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn masala lahalaya caman kan n'o bɛ jamana ka kunkanko kibaruyaw a bɛ olu kofɔ sebiri don tile bɛ kuncɛ kuma min na Faransi gouvernement ɲɛma ani ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita famadagayɔrɔ la u sigira u kumana Edouard Philippe ani jamana ɲɛma ani minisiri ɲɛma u bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen ye o de ye wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo minnu na jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ a ka bɔ olu kɔnɔ jamana yɛrɛ ni Faransi jamana cɛ baaraw olu bɛ se ka yakubaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw olu nɔkun taamali ye k'u kɛlɛ k'u mabɔ an ka jamana na basigi ni lakanda u bɛ se ka waleya cogo min na. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ani maaw kumana a bɛɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ a bɛ o labɛnbaw kofɔ n'u k'a ma Forum de Bamako a tako 19 o ye nin ye u ye ɲɔgɔn masala a kɛra sibiridon wuladayanfan fɛ famadagayɔrɔ la Kuluba Forum de Bamako ale ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni hakilina falen-falen o kɛnɛ don a b'a to maa minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka u ka lahalayaw k'olu dangɛnɛmaya u yɛrɛ kɛn bɛ ka mun ŋaniya siri k'u bɛna o don ba la nin sen in na tako 19 in kɛnɛ kan o de ye tungalata ani ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka kɛ yaasa a sera gɔlɔninw olu bɛ dabila cogo min na n'o ye sɔrɔbolo yiriwaliw ye u ye nin hakilina ninnu de walanwala u ni ɲɔgɔn cɛ u ni jamana ɲɛmaw kumana u ko farafinna bi a ka gɛlɛya ye jumɛn ye o ye maa minnu b'a fɛ ka taa tunga la nanzara la olu bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o de y'a gɛlɛyaw ye ka sababu kɛ a kɔlɔlɔ a fanga ka bon kosɛbɛ wulikajɔw kan ka kɛ yaasa den tanu olu bɛ se ka kisi cogo min na n'o ye ka kɔrɔdɔnni kɛ ka ɲɛsin u ma sɔrɔbolo o jidili siratigɛw fɛ. Jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an ko ma Association Jɛgabara National n'u dagayɔrɔ bɛ Kuluba u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ tako filanan u ye a waleya a bɛɛ kuranɛ kalan kɛnɛ ani ka duwabu kɛ ka ɲɛsin silamɛ minnu n'olu ntanyana ani an ka wolomasiri taaba minnu n'olu jɛna k'u nin di jamana u bɛ se ka lakanda cogo minnu na ani bɛn ni kelenɲɔgɔnyaw ka sinsin an ka jamana kɔnɔ a kuranɛ kalan in a duwabutan ye a ɲɛsinna o de ma a kɛra juma jiginen jumadonya tɛmɛlen fɛn min ka dɔn ka fɔ Kuluba ale tolanci kɛnɛba o sanfɛ a kɛnɛ kan dugu maa ɲɛyɛlɛkɛw olu tun bɛ yen madame le maire commune Tura tɔgɔ la madame Jiri ale tun bɛ yen Badara Aliyu ale tun bɛ yen n'o ye serifu o denkɛ ye ani silamɛ diinɛ ɲɛminɛ caman association Jɛgabara Kuluba tɔgɔ la ale ka nin kɛnɛ in a b'a sigi de yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ Alahu subahanahu wa taala a bɛ se ka hinɛ cogo min na ka yafa maaw ma n'o ye silamɛw ye n'olu fatura ani wolomasiri taaba minnu n'u jɛna k'u yɛrɛ ni k'o kɛrɛnkɛrɛnya k'o di jamana ma jamana bɛ se ka lakanda cogo min na ka basigi a ko a laɲini ye o de ye a kɛnɛ in kan Imam Bashaka Jalo ani Imam Kasim Touré olu ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ dusukun ka kɛ kelen ye kɛwalew ka kɛ kelen ye i n'a fɔ alisamɛ diinɛ y'a laɲini cogo min na yaasa jamana ale bɛ se ka kolosuma cogo min na an man ka ɲinɛ an ka forow kɔ i n'a fɔ diinɛ y'a laɲini cogo min an ka to ka tasibila ni duwawu k'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ n'olu ye wolomasiri tabaw ye n'olu y'u nin di jamana ma o kɔfɛ Imam Kasim Touré a y'a ɲini commune Tura maire ba fɛ n'o ye madame Jiri Mariam Jalo ye k'a fɔ a
a k'i jija a ka kuluba ɲɛminɛw a k'u dɛmɛ kuluba lotissement a bɛ se ka waleya cogo min na yaasa dugu ka waabɔ kosɛbɛ. O laɲini tɛmɛlen kɔ madame Jire Mariam Diallo n'ale ye maireba ye a yɛrɛ ye kuma ta a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin ma u ka nin wulikajɔ in na k'a fɔ nin kɔni ye taamasiyɛn ɲuman ye jamana kɔnɔna na. Coordinateur chef de quartier o 23 Bonyango commune 3 kɔnɔna na olu dugutigiw ka ciden ale ko foli ta ni ka di association Jɛgɛbaara mɔgɔ ni wulikajɔ in na u ye nin min kɛ nin kɔni nin kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka taabolo ye jamana kolosumali ani tasibila ka ɲɛsin furew ma. Fɛn min ka dɔn ka fɔ maa minnu wolomasiri taba minnu ni tora jamana ye olu ka du ka ciden n'o ye Denis Kamate a yɛrɛ a wasalen a ko cɛna nin ye ŋaniya ɲumanya ye mun n'a kɛra ka ɲɛsin furew ma minnu ye wolomasiri tabaw ye n'olu y'u nin di ko nin b'a to kɔmaw ka dɔn ka fɔ u nɔna u hakili b'u la. Ni aw ko sɔrɔsi minnu ni olu tora kɛlɛyɔrɔ la ne kɔni b'a pɛrɛbɛrɛ tigɛ toni donna fan o fan ale labɛnka du o fana y'a donna toni ye ne ka foli bɛ ala ye a bɛɛ lajɛlen lakana ni ko la tonitigiw dama fana ma sa dɛ fɛn o fɛn ni ala kɔni ka don sera o ma sabu mɔgɔ b'i don de kɔ ni ala ye mɔgɔ min sata bɛn nin gɛlɛya in na an n'a fɔ ko masa ala ka hinɛ u bɛɛ la. Jɛgɛbaara ale ɲɛminɛ fana ye kuma ta a kumana a ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye tasibila kɛnɛ de don bonyamasegin kɛnɛ de don ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn jamana ye ka tila ka dugawu kɛ jamana a bɛ se ka basigi cogo min na. Maa min tun bɛ deuxième édition in na ni bɛɛ lajɛlen ni o ye ala ma hinɛ colonel Ousmane Kulubali la surasi kɔrɔ kun don o tɔgɔ la ani surasi fɛn fɛn banna ani civil maliko la maa ɲini jama fɛ an ka wuli ka militi kelen tasibila kɛ k'a lase olu bɛɛ lajɛlen ma. Yan kɔ min na n'u ta jɛmina ala ko nɔgɔ ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka dɔ fɔlɔ ma kɔnɔ o bɛ to dɔ la salon kɔnɔ. Association Jɛgɛbaara nationale ye sigi in kɛ ko ka hinɛ se Mali cɛw Mali musow surasi cɛw civil dugutigiw minnu ni tora Mali kɔnɔ n'u bɔra k'u ni di Mali ma yaasa bi bɛ se ka se ko ka hinɛ se olu ma ɲina kana k'o kɔ. Hakili lajiginna ka yiraw la k'a fɔ a kɛnɛ kan Sherif Aidara ale denkɛ Badara Ali o tun bɛ kɛnɛ kan ani Camulakaw ka ciden o tun bɛ yen ani diinɛ ɲɛminɛ caman u bɛɛ lajɛlen jɛnna ka kuranɛ kalan kɛ ka dubabu kɛ ka kuncɛ yaasa ala bɛ se ka hinɛ silamɛ furew ani surasi furew la cogo min na minnu y'u nin di jamana ma. Kulu min bɛ n'u ko ma association contre la faim n'olu ɲɛsin bɛ kɔngɔ o kɛlɛli ma ani l'éducation des enfants o tɛ den taninw ka kalanko ye wa olu ka ladamu bɛ se ka sinsin cogo min na o ɲɛminɛ ni ale ye a ko denfa dɔ ye Adama Kuyate a ye wele bila maaw ma n'olu jɛnna ka taa baara kɛ IFE ye u yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna na n'u ka denbayaw k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ u bɛ ka laɲiniw ka kelen ye laɲini minnu n'o ye ka jija kɛ u ka baaraw kɔnɔna na yaasa minnu ye baara in kɛ ka tɛmɛ ani minnu bɛ ka waleya sisan u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u ka laɲini ye minnu ye olu ka se ka ji di cogo min na. Association Initiative contre la faim pour l'éducation des enfants bakuruba fɔlɔ ko nin tɔn in de ma IFE Mali ni kɔni ye tɔn ye tɔn min n'ale tɛ tɔnɔ ɲini a ka baara kɔnɔna na a ka baara o ɲɛsin bɛ min ma o de ye ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin sigida kuluw ma u ka sigi bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la den taninw u se ka kisi kɔngɔ jugu ma cogo min na ani fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka ladamu n'o ye kalan ye o bɛ se ka ji di cogo min na o de kosɔn Badara Ali Kone ale ye baarabolo waliyaba ye IFE Mali o kɔnɔna na a ye yɛrɛ kalifa kɛ an ka dɔnbaro ɲinina la a ɲɛfɔli kɛ a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ wulikajɔ ye o de ye u ka baaraw bɛ se ka ji di u bolo cogo min na u ka laɲini ye minnu ye olu ka se ka sabati u bolo. Segu ni dɔnko an b'o kɛ ka bita in k'a kuncɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ Burkinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ n'u k'a ma Wagadugu ɲɔgɔnna jɛrɛ o bɛ ka kɛ yen nɔ n'o bɛ ka kɛ farafinna jabɔ kan n'an ko ma FESPACO san 50 sɔrɔ o kɛra FESPACO ale kɛnɛ kan wa i ka dɔn ka fɔ u ye kumakan min n'u y'o don ba la o de ye ko jafilɛ jumɛn de bɛ se ka yira diɲɛmaa la fɛn min ka dɔn ka fɔ siniɲɛsigi ka ɲɛsin farafinna ka jabɔ ma n'o ye Segu ni dɔnko a 7nan ye farafinna bondakun kan waati la waati min ni mugujugukila jatigɛwale kɛbaaw n'olu bɛ ka farafinna ka nɔkun taama basigibaliya k'o don a kɔnɔna na jabɔ caman olu de bɛ yen nɔ minnu bɛna ɲɔgɔndanw kɛ minnu ma sebaaya sɔrɔ olu na laja o jabɔ olu kɔnɔna na
ni ne bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ sorigi no dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen radio so kelen ka kunnafoni kɔrɔ k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net an na maraka fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara wa n'a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw kan bɛn sini ni Ala subahanahu wa taala n'a sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.